nege ɲɛtan ani 7 bɛ Zankaso Kucala mara la ni Bamako o waati kelen na wula nege ɲɛtan ani 2 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. Balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Bamara ka Malikura kunnafoni kɛnɛ kan bi araba février kalo tile 19 san 2025 kunnafoni la kumabaw dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ameriki Donald Trump ka jamana fanga ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila kunu tarata ka kɛ ni kumaɲɔgɔnyaw ye min datigɛra Rusila jamana ani Ameriki jamana ka ciladenkulu cɛ Arabi Saoudite jamana kan. Ni kumaɲɔgɔnya baara minnu sigira sen kan Ukraine jamana kɔfɛ. Masayaso Maison Blanche y'a yira ko ni kumaɲɔgɔnya in tun kunbɛn min kɛra ko walasa u ka ciladenkulu ka se ka bɛnkan dɔ sɔrɔ fitinɛ in ka se ka dalafaga. Ka kɛ ni damanda kasaraw ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila damabɔlaw ma lakanako nasiraw fɛ k'u ka damandaw ye ka to yɔrɔ minnu ni baara tɛ ka kɛ olu la bilen. Bilal Koto damanda kasara kɔfɛ min kɛra Dabiya mara la. Ka kɛ ni Mali ka lɛnpokow ye min tun kan ka da jamanadenw ka welelikanw an'u ka wari tɛmɛsiraw kan. Fɔɲɔgɔnkɔ donnen don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ a ko la ninnu de bɛna kɛ aw ka bi Malikura kunnafoniw la kumaba dɔw ye. Ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latɔmɔlenw kan Mali, farafinnagun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila ni ye VOA Bamara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington DC. Kunnafoniw bɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ. An bɛ to Ameriki jamana kan yan baw jamanatigi Donald Trump ka jamana fanga ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila kunu tarata ka taa Ameriki jamana ka ciladenkulu ka baro sigi ma min kɛra u ni Rusila jamana ka ciladenkulu ni ɲɔgɔn cɛ Arabi Saouditikaw fɛ. A yirala o senfɛ k'a fɔ ko jamana fanga n'u bɔra Maison Blanche yɔrɔ y'a yira k'a fɔ ko nin barosigi in tun kunbɛn walasa fitinɛ min ni o bɛ senna Ukraine jamana kan ni nin y'o san 3 ye dan bɛ se ka segi o kow la cogo min na. Sisan an bɛ taa ni kunnafoniw ye Ukraine jamana kan nanzarala gunkana jamana camanw de bɛ yen ko minnu bɛɛ lajɛlen mako bɛ Ukraine jamana ka dugujukɔrɔfɛnw na. O kama Ameriki jamana ye a yira u ka jamana fanga yɔrɔ min bɔra jamanatigi Donald Trump fanfɛ k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ hakilinaw sigi sen kan walasa ka se ka u ka kɔkɔrɔmadonni kɛ ni o bɛna kɛ ni États-Unis jamana ka dɛmɛ ye ka taa Ukraine jamana ma walasa kɛlɛ min yɛrɛ fɛnɛ ni o bɛ Ukraine jamana ni Rusila jamana ni ɲɔgɔn cɛ dan bɛ se ka sigi o la. Ni kunnafoni ninnu lasera u ka lajɛrɛba senfɛ min kɛra Munich o senfɛ ko fɛn min ye u ka kumadenkulu ye min bɛ wele ko Morislava Gangazi ani Anna Chernikova ka bɔ Kiev olu de ye ni kunnafoni ninnu fasiri n'a man jara b'a bayɛlɛma an ye bamanankan na. Yɔrɔ min tɔgɔ Zavaliski Ukraine jamana camancɛ yanfan na dugujukɔrɔfɛnw nafamaw bɛ bɔ yen i n'a fɔ graphite n'a kabakurulama dɔ o dugujukɔrɔfɛn batiri minnu bɛ don mobili kuralamaw la ani minɛ minnu fana b'a to kuran bɛ sɔrɔ u bɛ dilan n'a ye. Ukraine ko graphite farajɛla jamana tɔw b'a nɔfɛ bawo u b'a fɛ ka dɔ bɔ u ni Chine baarakɛɲɔgɔnyaw la o graphite in kosɔn. Wala ko n'o kɛra Ukraine dugujukɔrɔfɛnw ɲɛmɔgɔw y'a jira k'u bɛna jɔyɔrɔba sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bawo u ka sɔrɔ bɛna yiriwa. Ostap Kostyuk ye Zavaliski dugujukɔrɔfɛnw cakɛda ɲɛma ye. It's about billions of dollars in years of investments to dollar wari miliyariw de bɛna sɔrɔ a la san o san walasa ko in ka ɲɛnabɔ Ukraine marabaga jɛkulu ka kan ka baaraɲɔgɔnyaw boloda ni Ameriki, Europe ani diɲɛ nafolotigibaw ye walasa u ka ni laɲini sɛnbɛntiya ɲɔgɔn fɛ. To create this basis together. Ukraine jamana dugujukɔrɔfɛnw nafamaw bi n'an ye 50 ta 22 hakɛw nafa bɛ se États-Unis ma. O dugujukɔrɔfɛnw nafa tugun n'an ye 34 ta 25 hakɛw farajɛlatɔn jamanaw n'o ye Union Européenne ye o nafa bɛ se u fana ma. O dugujukɔrɔfɛnw de ye kabakuru min tɔgɔ graphite, lithium ani kabakuru minnu fana ye titane ani uranium ye u nafa ka bon kosɛbɛ diɲɛ taabolo kuraw yiriwali la. Wala dɔnnibagabaw y'a jira k'u mako bɛ nafolotigibaw la walasa u baaraw ka waleya. Jɛkulu min sigira sen kan Ukraine dugujukɔrɔfɛnw kama Maria Kuril y'o mɔgɔ dɔ ye. Baara minnu bɛ ka kɛ dugujukɔrɔfɛnw na u nafa ka bon yiriwali la jango an n'an ka baarakɛɲɔgɔnw cɛ farajɛla ani an yɛrɛ ka jamana yiriwali la. BJV ye dugujukɔrɔfɛnw baarada dɔ ye Ukraine jamana na
n'a ye dolari wari miliyɔn 100 do dugu jukurofɛnw nafanw baaraw la nga halisa o baarada in mako bɛ dolari wari miliyɔn 100 de la walasa k'a ka baara in yiriwa kosɛbɛ. Seri Wojcicki ye BGV baarada in mɔgɔ dɔ ye. Graphite kabakuri baara yiriwali ogumu kɔnɔ Bala Kivu ka dugu la Kivorad mara kɔnɔ a ka kan dolari wari miliyɔn 450 ka don a da fɛ. États-Unis ni farajɛla jamana dɔw bɛ ka dɔ bɔ u ni Chine baarakɛɲɔgɔnyaw la walasa ka baara kɛ ni Ukraine ye a ka dugu jukɔrɔfɛnw kosɔn wa o bɛna kɛ sababu ye Ukraine ka sɔrɔ bɛna yiriwa ani ka lakana. An bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan o la walasa bɛɛ ka sɔrɔ kɛ. An b'a dɔn an ka baarakɛɲɔgɔnw mako b'an ka dugu jukɔrɔfɛnw na bawo u nafa ka bon kosɛbɛ. États-Unis ni farajɛla tɔn n'o ye Union européenne ye kabini san caman ɲina u bɛ baara la walasa ka dɔ bɔ u ni Chine jamana ka baarakɛɲɔgɔnyaw la dugu jukɔrɔfɛnw siratigɛ la bawo Chine de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la dugukolo nafamafɛnw feereli la diɲɛ kɔnɔ. Romain Opimak ye dugu jukɔrɔfɛnw cakɛda ɲɛmakɔrɔ ye Ukraine. Ukraine will help Europe and the US. Ukraine bena États-Unis ni farajɛla dɛmɛ walasa k'u ka baaraw dɔgɔya o ni Chine cɛ. Irisi fana b'a la sira dɔ la wa o bɛ jamana sɔrɔko yiriwa bawo nafolotigiw bɛna. Romain Opimak bolo k'u ye baarakɛɲɔgɔnya fɛɛrɛw minnu sigi sen kan koɲuman dɔ bawo a bɛ kɛ sababu ye Ukraine ka sɔrɔ bɛ yiriwa hali n'a y'a sɔrɔ kɛlɛ kosɔn u ka dugukolo caman minɛna u la nga o bɛna ta k'u ka dugu jukɔrɔfɛnw nafama yɔrɔ tilancɛ bɛɛ bɛ Ukraine marabagaw bolo kan. Sisan an bɛ taa Nazarala gunkana la u ka lajɛrɛba min n'o kɛra ntɛnɛndon o lajɛrɛ min ni u ka jamanaba 7 jamana ɲɛmɔgɔw tun b'a kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ bi araba Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ye barosigi belebele wɛrɛ kɛ barosigi min ni o bɛ tali kɛ Ukraine jamana ka lahalayaw kan min ni o senfɛ a ye wele bila jamanaba camanw ma Nazarala gunkana la ani jamana minnu yɛrɛ tɛ hali Nazarala gunkana fɛ ni o ye Europe jamana ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni lajɛrɛ kɛnɛ kan min lasera jamanatigi Emmanuel Macron fɛ Élysée kɔnɔna la. O senfɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye hakilinaw ye min tɛmɛna jamana dɔw fɛ n'a kɛra bɔlɔlɔsira dɔw fɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Roumanie jamana ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko Ili Bolonjan ale yira o kɛnɛ kan. Ka fara o kan jamana minnu ye sɔrɔli kɛ ni lajɛrɛ in na o ye Belgique, Grèce, Slovénie, Tchéquie, Bulgarie, Croatie, Léonie, Lituanie, Norvège, Suède, Finlande ani Canada jamanaw ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan. An bɛ to kunnafoniw kɔnɔ hali bi an bɛ taa Israël jamana kan kɛlɛ min bɛ Israël jamana finitigiw ni Hamas ka finitigijɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ. Hamas ye laseliw kɛ k'a fɔ ko u ka maa minɛlenw minnu bɛ u bolo bande Gaza la ni u bɛ wele ko otages k'u bɛna fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ ko ka olu bɛɛ lajɛlen labila ɲɔgɔn fɛ min bɛna kɛ u ka wulikajɔ tako filanan ye ka se ka ni makofɔlenw labila kumaɲɔgɔnya bɛnkanw baaraw sigili kɔfɛ sen kan. A yirala o sen fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye a baaraw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ marisi kalo daminɛ waati la walasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw to sen na hali bi. Kɛlɛ min ni o fitinɛ bɛ sen na Israël ni Palestine jamana cɛ nin waati ninnu na dan bɛ se ka sigi o la cogo min na. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera Israël jamana ka jamana kɔmako minisiri n'o bɛ wele ko Gédéon Sara ale fɛ a ye min kɛ kunnafonidi ye k'a latɛmɛ bi araba. Nin bɛna an don an ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaraniso ani radio fiɲɛsiraw kan aw k'an bɛɛ sɔni. An b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ an balimaw aw ni yantuma Mali la mɔgɔ 48 kɔ sara a fanba ye muso ye damada dɔ binni fɛ jamana tilebi fɛ bɔnɛkura min bɛ mɔgɔw hakili jigin kangaba t'a la ni muso 12 bɔnɛnɛ u niw la ladala bolola baarakɛlaw ka dama dɔ bintɔ fanga b'a jate ko nunu ye damabɔ yɔrɔ ye minnu tɛ sariya kɔnɔ wa a bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ walasa ka nin kasara nunu ban musow ladabolola baarakɛlaw bɛ se ka tanga cogo jumɛn sanubɔ yɔrɔ la yala an ka sɛnɛko sini ɲɛsigi tɛ ka jago ni bi nafolo ye wa min bɛ kɛ ni damabɔ yɔrɔw ye n'u bilala ka ban aw kɔni mun de kan ka kɛ ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye février kalo tile 21 jɛmukan la k'a ta nɛgɛ kanɲɛ 19 la fo ka na
kana se mugan na ayiwa tulo sɔgɔ VOA Bambara la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa an balimaw ni jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kana fɔ kɔ dɛ ka segin ka na aw ma an ka foli baw ye dantɛ foli min na ka da aw tulo kan hali bi k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara kan malikura kunnafoniw na ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ kunnafoniw kɔrɔ cɛ ka taa n'a ye Mali jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni dama kasara ye min bɛ ka bin jamana kan ni waati laban ninnu na Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲini kɛ min kɛra kunnafonidi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye lakanako nasiraw fɛ k'a fɔ ko damandingɛ fɛn fɛn ni o bɛ Mali jamana kɔnɔna la ni a la yamaruyalen tɛ bilen baara ka k'a la ko damabɔlaw ka dan sigi o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen baaraw la min kɛra kunnafonidi ye ka da damanda firili kan min kɛra ɲɔgɔn laban in kɔnɔna la Bilal Koto ni o filɛ nin ye Dabiya Kɛɲɛba o fanfɛ yɔrɔw la VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Toure ale b'o kunnafoniw lase Cidenjɛkulu min ɲɛmɔgɔya tun bɛ damada minisiri Amadu Keita bolo a taara tɛnɛndon Bilali Koto dugu kɔnɔ tilebi fɛ yɔrɔ min na kasara nin kɛra sibiridon damada min yamaruyalen tɛ n'a bɛ baara kɛ fɔlɔ Chine kɛnyɛrɛye dɔ fɛ a cidenjɛkulu nin ye ɲɔgɔn ye kɛ ni sigida ɲɛmɔgɔw ye duguba 3 kɔnɔ ni kasaratɔ maaw jate ye walasa ka o bali o kana kɛ tugun o sɛbɛn nin kɔnɔ o dafirili nin ye mɔgɔ 40 ɲɔgɔn faga u fanba ye musow ye ka kɛɲɛ ni fanga ka fɔta ye a ka ca ni san 1 ye dɔɔni dugukolo dafiriba dɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnya la min ye mɔgɔ 70 kɔ faga sanubɔyɔrɔ dɔ la Mali woroduguyan fan fɛ janvier kalo laban na sanubɔla 10 fagara u fanba ye muso ye sanubɔyɔrɔ dɔ binin kɔfɛ jamana woroduguyan fan fɛ kasaraw bɛ to ka fɔ fana Laginɛ ni Senegal dankan maraw la Mali tilebi fɛ nasira wɛrɛw fɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw tun ye hakilijagabɔ kunnafoni di min kɛ min ni a kɛra u ka dɔgɔkun lajɛrɛba senfɛ n'o bɛ wele ko Conseil des ministres n'a kɛra février kalo tile 5 ɲinan san k'a fɔ ko u bɛna l'impôt sigi maaw ka telefɔni ci siraw kan ani wari ci sira tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan a koɲɛ kɔni kɛlen don ɲɔgɔn samasama ni hakili falen-falen ye jamanadenw caman ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn VOA Bambara y'a ka kuma barani tɛnku maliden dɔw la an k'u ka hakilinaw lamɛn Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna l'impôt ko kun kan jamana ka ko la ni wagati na n'o ye wari min fɔra n'a bɛna tigɛ an ka Orange Money la ani an ka crédit sɔngɔw la pour que jamana ka dɛmɛ yɛrɛ kama bon fɛn min don i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ cogo min na jamana kɔnɔ yan nɔ a fɔra ko an ka o wari ninnu labila o de bɛna kɛ ka baara wɛrɛw kɛ kuranko n'a ɲɔgɔnna ninnu mais an y'a mɛn histoire tɛmɛnenw na anw ye denmisɛnninw ye ko Modibo Keyita Mali président fɔlɔ indépendance kɔfɛ Modibo Keyita ale ye a ka minisiriw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan wagati la k'a f'u ɲɛna u ka jɛ kalo 1 sara kɔ munna an ka sisan transition ɲɛmɔgɔw u ti o hakilina ɲɔgɔnna ta ka baara kɛ n'a ye ka se ka o fɔ gouvernement mɔgɔw ye u ka jɛ u ka kalo 1 sara walima kalo 2 sara kɔ walima ka dɔ bɔ u saraw la o wariw ka ta ka kɛ ka investissement kɛ jamana kɔnɔna na an ka président ɲuman a bɔra ka proposition min kɛ min ye ka 20 tigɛ ka bɔ an ka Orange Money ni fɛnw na vraiment nin ye ko ɲɛnamaba de ye a diyara n ye an b'a fɔ Ala ka ni hɛrɛ bɛn et puis nin de ye transition yɛrɛ daminɛ yɛrɛ de sisan yɛrɛ de an dara la k'a fɔ ko baara bɛ kɛ awɔ inchallah an b'a fɔ ka maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn bon baasi tɛ wari ni tigɛli la ka da a bɛna kɛ ka faso baara baasi t'a la o yɔrɔ la mais f'a ka dɔn de wari nin bɛ tigɛ ka dan saa jumɛn parce que ɲɛfɛ t'a la n'a kɛra continuité ye ten ɲɛfɛ t'a la ni wete kɛra ka na sigi kɛ maa minnu bɛna sigi olu bɛna to ka wari de ta ka sɔrɔ u tɛ ka sirasuw ka fɛn san u tɛ ka jamanadenw ka fɛn san olu b'a tigɛ u sigi n'a ye u ka sow kɔnɔ ye k'a kɛ u musow ni u denw ka kokɛlaw ye o y'a dɔn kɔni o fana man ɲi sinon k'a tigɛ n'a tigɛra a bɛ ban nin sa in na u k'o fɔ baasi foyi t'a la mais k'a tigɛ ten o kɔni o man ɲi n'an se kɔni t'a la mais o kɔni man ɲi. Minisiri Sanu bɔra ka nin décision ɲumanba min ta nin ye an b'a fɔ ko Ala k'a kɛ ɲɛta ye vraiment o tun mɛnna o ma nin décision sugu ta ka wari tigɛ mɔgɔ kun dɔrɔmɛ tɔrɔmɔɲɔni min bɛ tigɛ appeliw ni crédit la nin o ye ko ɲɛnamanba de ye
ko ɲumanba le don ni mɛnna ka sɔrɔ a ma kɛ yɛrɛ ni bɛ kɛ diɲɛ jamana camanba fɛ ni le bɛ jamana développer ni le bɛ jamana lataa ɲɛ maa min ninnu bɛ kan k'a fɔ ko tɛ k'a ma ɲɛ fɛn ma ɲɛ ka tɛmɛ nin kan aw bɛ fɛ jamana ka développer aw tɛ fɛ ka wari bɔ aw bɛ fɛ jamana ka bɔ nɔgɔ la aw tɛ fɛ ka wari bɔ jamana tɛ développer ni anw tɛ jamana tɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni anw tɛ. hakilila mun kɔni b'an na bi na an y'a transition mun kan an b'o fo k'o de bara mais an b'o fo an n'o tɛ hakilila kelen yɔrɔ dɔ la mun y'a ye ka dɔ fara mali kow kan parce que na o bala ka fɔ ko min bɛ fara mali téléphone nɛgɛjuru siraw n'u a ko n'u kan an ma ban ma mais an fɛ olu yɛrɛ k'u kɔfilɛ u ka sara n'u ka baara u ka sigi cogo position na fɔlɔ parce que dunkafa ma sabati mali kɔnɔ baloko ta fanfɛla fɛ en même temps olu yɛrɛ ka saraw ani u ka financement a si u ta jamana jɔlen n'a bɛɛ ye o ko o wari ninnu ta o ka kɛ ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafinna gunkana fan wɛrɛw fɛ Chad jamana finitigiw ye laseli kɛ kunun tarata k'a fɔ ko u ni Boko Haram ka finitigijɛkuluw tun karila ɲɔgɔn na min kɛra Lac Chad o fanfɛ yɔrɔw la o nɔgɔnin fɛ Chad jamana finitigiw ye laseli kɛ k'a fɔ ko fanga fosi tɛ Boko Haram ka finitigiw la bilen u ka jamana kɔnɔna la wa ko wulikajɔw bɛna to sen na VOA Bambara tɔgɔ la Kayatu Traoré. Chad foroba sɔrɔdasiw ka jarasisiba u ye min wele ko Askanit kɛra sababu ye ka dansagokɛla 297 ɲɔgɔnna faga nka sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso y'a jira k'a fɔ ko u nisɔngoyalen bɛ a lase k'a fɔ k'u ka mɔgɔ 27 nin tora a senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasi 24 ani sivili mɔgɔ 3 ka fara o kan u y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 41 olu joginna a senfɛ nin détail ninnu bɛɛ lajɛlen dira Chad état-major général ka kumalatɛmɛla général Shanana Ishaka Ashek fɛ tarata dona kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigili yaasa ka laselikanw di u ka nin jarasisiba in baaraw kan an bɛ don min na i ko bi Boko Haram dagayɔrɔ bɛɛ cira Chad dugukolo kan an ka sanfɛ gosiliw ani duguma gosiliw faralen ɲɔgɔn kan waati kelen kɔnɔna na kɛra sababu ye ka dankari kɛ dansagokɛlaw dagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka dugukolo kan a ka fɔ la octobre kalo u laban waati ninnu na Boko Haram ka dankariba an ka sɔrɔdasiw ka base dɔ kan Lac Chad sigidaw la kɛra sababu ye ka mɔgɔ 40 ɲɔgɔnna bɔnɛ u ni na an ka sɔrɔdasiw cɛla ni jate ninnu dira Chad foroba fanga fɛ Boko Haram ka nin dankariba ni sɔrɔdasiw ka kɔseginna président Mahamat Idriss Déby Itno tun ye laseliw kɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛna a ka sɔrɔdasiw ɲɛminɛ dɔgɔkun 2 kɔnɔna la ka taa Lac Chad province sigida ninnu na ka Boko Haram si latunu pewu k'a daga bɔ u da la. An bɛ taa Urandakaw fɛ yen u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ kunun tarata k'a fɔ ko Belgique ka dɛmɛ min ni u bɛ taa u ka jamana ma yiriwaliko nasiraw fɛ k'u ye kunnafoniw lase k'a fɔ ko u bɛna o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri ka sabu kɛ Kinshasa ye u ye a yira fɛnɛ k'a fɔ u ka jamana fanga ka kɛlɛ min ni a yirala k'a fɔ ko bɛ M23 ka finitigijɛkuluw fɛ ni a kɔkɔrɔma donnen don Uranda jamana finitigiw fɛ ka taa République démocratique du Congo o kɔrɔnfɛn fanfɛla la ko Belgique ye a lase olu minnu ye RDC ka marabagakɔrɔw ye k'a fɔ k'u bɛna nin waleya in latɛmɛ a kɛcogow fɛ min kunnafoni dira u ka ciladen kulu ɲɛmɔgɔ ka bɔ Belgique jamana kan Maxime Prévost ale fɛ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Sudan a yirala k'a fɔ ko kɛlɛɲɛbolila a ka ca ni denbayatigi 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye minnu bɛɛ lajɛlen bolila ka bɔ kɛlɛɲɛbolilaw dagayɔrɔ la u ka jamana kɔnɔna la yɔrɔ la min bɛ wele ko Zamzam n'a filɛ nin ye Darfour o tilebiyan fanfɛla la tile 2 ko fitinɛjuguba wɛrɛ tun wulila u ka jamana kɔnɔna la min kɛra kunɲɔgɔn tɛmɛlen o kunnafoni kelenw na a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko arabadon duniya kɛlɛya tɔnba Nations Unies ka bolofara olu de ye nin kunnafoni lase k'a fɔ ko nin dugu kofɔlen n'o bɛ wele ko Zamzam ni a filɛ nin ye Sudan wuruduguyan fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana faaba kɔnɔ yɔrɔ min kɛlɛ bɛ sen na yen nɔ k'a yirala k'a fɔ ko degun binna mɔgɔ miliyɔn kilancɛ kan minnu bɛɛ lajɛlen ye u sigiyɔrɔ bila tarata don octobre février kalo tile 11 ko fitinɛ wɛrɛ tun daminɛna ko kura min kɛra sababu ye ka maa caman ni bɔnɛ seereya dɔw olu ka fɔ la kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira k'a fɔ ko nin fitinɛ min bɛ sen na ni a bɛ ka kɛ u ka finitigikuluw fɛ kɛlɛ bɛ sen na kabiri avril kalo san 2023 o waati la sisan an bɛ taa Bamakɔ Saka Tarawele ale ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ o bɛna dayɛlɛ Saka i n'u la Mariam
ka ve wala me bawo ni flavor black le fu ka ve wala me bawo black le fu Mariam Traoré ame wati me kusi sa bala fale no ina fu adbe ga fatu wa mina farko de ne bula ko kama da ne sur 30 et sur 30 ans le Coupe d'Afrique des Nations quart féminine sans ba fa ngol woro ko éliminatoire o ñebe ñu daw o ta ko folo le turfo o ñu daw de cela Mali musula kawbe bisila Gabon taw fe si ala misa février que le mo sans ba fa ngol dirina Gabon jona ka kasika se so ñu bayna Mali formateur de l'Ikramgo Salim Moussedi Mohamed nous sommes en train de nous sommes bons on fait de wele kana wele rota yoda nous fait la kadaka tali kasigi conseil de tabako ya protana ta février quand on le duru sans pas faire le duru là comment sera kan ba faire le nani on donc kunchera on mettre au bana de l'année qualifié de la kaba kabo yemi si c'est là kaba faire le woro on dit le mettre au kata au tel kada na sisa mini kami féminin la fait tu vois on mettre au niveau de l'eau a ñoo daw man ko fradement aman ko gamu ci ran 30 ans bu ko mu ta ka da ka ka ci association fu ka so tinandia dila anya nga kuma ba ni ten Mali fa ko ñende ko fen dila ni to Ibrahim Bari ale be ci ran 30 ans donc ko ci ka da ka ba du abay da ka fo ni ko ina Mali ko ni greffe de Mali bulu anga Ibrahim Bari jamais na ka siyɛn fɔlɔ ye Mali ale ni Gabon ka ɲɔgɔn sɔrɔ min musolaka wale kɔni fanfɛla la ni y'o bɛɛ lajɛlen ta ka a jateminɛ an b'a ye k'a fɔ Mali samatasɛgɛw musolakaw ka dege karamɔgɔ n'o ye Salim Hussein ale kɔni ye musolaka minnu kɔni wele n'i y'a jateminɛ an b'a ye k'a fɔ yɛlɛma caman kɔni kɛra la ka kɛ sababu ye mun ye juniorw minnu si tun bɛ san 20 duguma olu caman yɛlɛla sisan o de b'a ye caman bɛ mun ye dolanta mun ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na o caman b'a la ni sélection in na ni éliminatoire in na mun ye dolantana caman a bɛ taa mun ye dolantana 8 ɲɔgɔnna na o bɛɛ bɛ dolanta mun ye Mali kɔni kɔnɔna na dolanta in tɛna kɛ mun ye dolanta nɔgɔma ye ka sababu kɛ Gabon ni san 2 laban in na u fana bɛ ka mun ye jeniyɔrɔ fili kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ u ma jaabibaw kɔni sɔrɔ u bɛ ka muso balontan bila mun ye ba la kosɛbɛ championnat ba t'u bolo Mali du championnat bɛ yan nɔ an ka maa caman bɛ mun ye kɔfɛ n bɛ se k'a fɔ Mali ale fanga ka bon ni Gabon ye hali n'a sɔrɔ muso balontan na ale favori ko kuma dɔ la a yɛlɛma ka di ka sababu kɛ mun ye bar arrêté surtout ni sanfɛ ballon ko fana ni corneru olu caman na a bi ninnu caman bɛ don o kɔni kɔnɔna na i bɛ sɔnni sigi fɛn min kan kosɛbɛ o ye kɔlɔsibaw ka yɔrɔ ye mais équipe min kɔni basigilen don u kunyanfan fɛ mun ye kɔfɛla la ale ni ɲɛfɛla la olu de ka teli ka mun ye sebaaba kɔni sɔrɔ ni Mali n'ale kɔni de ma mun ye seba sɔrɔ ni 18 na a bɛ se ka kɛ mun ye surprise ye. ni tu es Ibrahim Bari farikolo ne ko fɛn bila don muso balontan o kanuba don an bɛ continuer basket ça veut dire o afro basket sa nata nagu afro basket coupe d'Afrique o éliminatoire fenêtre sabana ne dandibele Mali Maroc RD Congo ani Sudan du Sud olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn dandibele la ka daminɛ juma nata février kelen ka kuncɛ kari nata Marocain fɛ o kɛlen ka Mali degeli karamɔgɔ Kolonɛl Alaji Diko ye basket karamɔgɔ 12 de sugandi u ka taa o yɔrɔ ta ɲɔgɔn danba in na an ka Kolonɛl Alaji Diko lamɛn ani min sɔrɔ a ko kun kan. Basketi sanfɛciluw bunakun kan farafinagun cɛkɔrɔbalenw ka ɲɔgɔn danba nata Afrobasket nata ko don o ɲɛbila ɲɔgɔn dan tako sabanan na laban hukumu kɔnɔ Mali Basketi Fédération Directeur Technique National Lieutenant-colonel Alaji Diko ye basketi tana mɔgɔ 12 tɔgɔw fɔ kunun tɛnɛ février kalo tile 17 san 2025 in na minnu bɛna u ni yɔrɔ ta a ɲɛbila ɲɔgɔn danw na Marokokaw fɛ ka daminɛ février kalo tile 11 ka kunca tile 13 ɲɔgɔn dan min bɛna taa Maroc a tɔgɔ fenêtre qualificatif Maroc 2025 basketi tana mɔgɔ 12 minnu tɔgɔw fɔra a kɛra basketi fédération Jabala la Bamakɔ lieutenant-colonel Alaji Diko
Mali Basket Fédération directeur technique national. Madame Suma Kanouté là, Suma Kanouté ni bebado a formé là en Real là après à Sara Francis. Avec Francis Diamana bi avec joué expérience savoir là non est probé mais il y a une catégorie comment que Mali là I18 2018 que I19 2019 que au fait quartier Jara à Bangana États-Unis Diamana kan yaka université ni Fembe que voilà 600 avec à jouer Espagne Bilbao France Maman Koulibaly est un joueur qui a joué sur le plan local avec Stade Malien parce que c'est le Kosovo Demson Nimando. Nous voilà à pour Samba Balera à la fin des Maliens à l'équipe nationale qui est Kateme avec des vétérans fait avec joué Paris Levallois la 600. Nous fallait Kanouté, nous faisons jouer à Real Stade avec joué Dakar University Club la DIC. Kamandian dit Yuba Konaté, les fans international junior I18 I19 qui sont avec la police là. Graham Jambo, allé du côté des États-Unis, il fait aussi partie des vétérans. Allé ni capitaine Ani Samba de l'équipe Makoro. Ibrahim Sherif Haidara lui-même, qui est le capitaine, Fanabéjé Pro Bela, nous est Nantes Hermine Basketball. Mamoudou Diarra, Beba Wele Snoopy, a une formation que Ayas Real de Bomokola, puis à les États-Unis, a une crise scolaire qui s'en avec à jouer français dans la même équipe que Samba Balera. Namboré en bas, il faut Alou Fadjala Diarra. Il a quitté Kaï, il a joué un peu avec le Stade, il a joué au Maroc. Aujourd'hui, il est au Rwanda. Stade Mondesi, qui est un produit du Stade malien. Il a commencé à Kidal, l'Attaque Club de Kidal, et il s'est retrouvé au Stade. Il joue en ce moment dans les championnats nationaux, il est au Stade. Suleiman Berté, qui est aussi un produit d'ici, il a commencé à Faso Kanou, Stade malien, avec lequel il a joué la balle. Et en ce moment, il est aussi du côté de la France. Avec Francis Nwatine. Mali, RD Congo, Soudan du Sud, Ani Maroc, Djatigi. Au lieu de venir sur Kenéikan, la ligne est Kélénéé. Lieutenant-colonel Aladji Diko, Mali Basket Fédération directeur technique national. Kata une qualification ngini. On faut que n'avait fait première fenêtre à Galera parce que on m'a qualifié directement mais on m'a éliminé fana. On est doké. Barani Hakli Jagabo de Bessena. Voilà ça Kasebaya Soro. VOA Bamara Torola Bamako. Siaka Traoré Kala Selido. Mariam Traoré ka bela jele fo ni ala sɔrɔ ma arabana ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan a ka mɛn. Ayiwa Siaka Traoré an ka foli bi aw y'a faamu cogo min na kan tɛ ka sɔn kosɛbɛ bi an bɛ dugawu don kɛ ala ka mura yɛrɛ fiɲɛ bɔ nin tun ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw ye min labɛnna Blanche Sanu fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ. Tiens, on a un bas faux de. An balimaw aw ni yantuma Mali la mɔgɔ 48 kɔ sara a fanba ye muso ye damada dɔ binni fɛ jamana tilebi fɛ bɔnɛkura min bɛ mɔgɔw hakili jigin kangaba t'a la ni muso 12 bɔnɛnɛ u niw la ladala bolola baarakɛlaw ka dama dɔ bintɔ fanga b'a jate ko nunu ye damabɔ yɔrɔw ye minnu tɛ sariya kɔnɔ wa a bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ walasa ka nin kasara nunu ban musow ladabolola baarakɛlaw bɛ se ka tanga cogo jumɛn sanubɔ yɔrɔ la yala an ka sɛnɛko sini ɲɛsigi tɛ ka jago ni bi nafolo ye wa min bɛ kɛ ni damabɔ yɔrɔw ye n'u bilala ka ban aw ko di mun de kan ka kɛ ayiwa minnu b'a fɛ k'u